Salma Kadini. Akadini Shink. Ne bɛ n da don I da la. N to yen sa. N bɛ taa sugu la ka. Nlaza. E yɛrɛ de kɔni. Yɔrɔ kulu de ko I ka na n sama u ka pate na I ma sɔn ni. Wala ni nana de wala ye su. E bɛ se ka taa ni fɛn jugu ta cogo di? Kana bila ne ka ko muso. Alasa aw ɲɛ tɛ ne na. Ne ka wari dafalen ka di ne ma dɔrɔn. E ka wari bɛ sɔrɔ wala. E ka wuli. Ai ala ya ki mo ma ɲinɛ ko sa. Ka taga n jigi de bɔra n bɛna kulubali fɛ ci la dɔrɔn ka na. Awɔ ayi wula in na n'a nana dɔrɔn a bɛ taa n'a ye. O ka jan. Ni seli fana sera dɔrɔn a bɛ taa n'a ye. Nka I kana ɲinɛ dɛ n y'a f'i ye cogo min 2000 ni 500 don. N tɛ se ka jigin o jukɔrɔ parce que n ka kɔrɔlen yɛrɛ filɛ I ma se k'o bɛɛ di. Awɔ n'a nana dɔrɔn problème fosi t'a la a bɛ taa n'a ye. Ayiwa baasi tɛ. K'an bɛn. Kulubali laban bilen. Ça va. Ko kayi. Dɔɔni. Baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. Alhamdulilayi. E ka kɔrɔkɛ dun? A kan ka sɔrɔ so kɔnɔ. Ayiwa baasi tɛ. Alhamdulilayi. La rare formature. Ça va? Denu. Muna buka kuma yɛrɛ kɛ. E ko tɛ yan. Ni mɔgɔ bɛ kuma i fɛ, e tɛ se ka mɔgɔ jaabi yan. N ko mɔgɔ bɛ kuma mɔgɔ de fɛ. Ne bɛ n da don I da la. N to yen sa. Mankan min tɛnɛ na sɔgɔmada la dɛ. I y'a mɛn wa? E ne ɲininka n'a sɔrɔ a nege bɛ ne la. Ɔ télé in kala a nɔ la. I teliya. I fana ye caman lajɛ koyi. A to n fana k'an ɲɛ daamu dɔɔni. I t'i jɔ ka kelen f'i ɲɛna. I nana sɔrɔ ne bɛ ka télé in filɛ yan. I y'a mɛn wa? Donc n'i bɛ télé in lajɛ, I bɛ yamaruya ɲini ne de fɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ. Ɔ ka yamaruya ɲini e fɛ. E ma kɛ Kulubali ye sa? Jaa ma dɛrɛ siri. Kabako dunuya. E ma to cɛbakɔrɔ ni muso ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na? Ka taa ni fɛn juguni ta ka na suru mɔgɔ ka ko muso. Kana fɔ ne ma ko fɛn juguni. Worota min y'i se yan, o sababu kelen de ye ne unhun nin du in kɔnɔ yan. Ala, ne ye mun kɛ Ala la sa? E t'a dɔn ko Kulubali man ɲi. E t'a dɔn ko Kulubali bɛ ka ne bila. Ne ni nin yɛrɛ ka ɲi ka suma ɲɔgɔn na. Ala sa, a ye ne filɛ sa. Ne ni nin ye sumali ma ɲɔgɔn ye. E ma dɔn k'a fɔ k'e jamana sa den ye. E ma dɔn k'a fɔ k'e jamana sa. E bɛ ne dɔgɔya. N'i ye nin dɔgɔya, walahi
o ma ne ba de ye han wallahi ni ma fɔ ni degelen de k'a la a nana ne sɔrɔ ne la an ka kibaruyaw lajɛ dɔrɔn ka sɔrɔ ka n'a suru ne kan a bɛ k'an ci cogo min a bɛ k'an ci ten ci ten tɔ o de kama ne y'a fɔ e de y'a bamuso ni e de y'a bɛɛ ye hali ne diɲɛ ani lahara ta k'a di umu ma a tɛ se k'a kɛ k'a bada kulubali dɛ i tɛ jɔn ka kelen f'i ɲɛna n'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ dɛ kana dɔ minɛ ka di dɔ ma i tulo bɛ na i y'a mɛn ne ye dɔ minɛ ka dɔ ma hali n'i nana ne kuranɛ ne bɛ n bolo da kan i bagara umu ma n'o tɛ abada mu sɔn a se a bagara ne ma de i bagara ma de wa ne ma mɔgɔ si minɛ ka ni mɔgɔ si ma de m'o f'i ye dɛ n ye tiɲɛ de fɔ a bɛɛ ye de nɔ ye kulubali sabali kulubali tiɲɛ fɔ ko i ka sabali wala e ka sabali baasi tɛ ne de y'a fɛ ka sabali ne deli ka mun kɛ nin ye ne ma min kɛ e ye hali ma taa ni ne ye n bo sini ka so o bo kelen ne t'o cɛ ka so wa dɛ wa ye gɛlɛnɛri min san ka di ma i m'o ɲɔgɔn san i ɲɛ minɛ mɔgɔ cɛ tuguni tuma bɛ ye i ye gɛlɛnɛri san gɛlɛnɛri san n ye ɲagami san i ye siɲɛ wɛrɛ e ma dɔn ko diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye han n'a kun fɔra ne ɲɛna ko kulubali bɛ nin kɛ ne fan ta la n'a kun fɔra ne ɲɛna ko kulubali bɛ nin kɛ ne fan ta la bi walahi ne bɛ se da la han Alahu akubar nka ni ala sɔnna ma kɛ fo ala ka tiɲɛ bange nin so in kɔnɔna na ni ala sɔnna ma ɲɔgɔn bɛ fagada da i la cɛlasigi tɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na n bɛ ko da i kan bi e ma sigi ni ko min ye e bɛ ne fana dɔn a bɛ kɛ muso min na ne fana dɔn de